Money show jabran leba amunu mo fle dungo do maliko nani maliko hanga fuli bo bala jelen to sigaro amana ke jien dugu la be green dungo do kono se ka wani kuna funi babana ngai la me ka baran ja ombulu anga fuli bo bala jelen to sigaro ko ani che o yere aka kluma jola be ndo ko ndamne be tene juin kalo kle tan saba samba fla ani mukan fla kuna funi mi hamba do ba sigi ni sonja kono dungu do kama kono wani an fere na le o ni sonja kelen kanana ko kuna funda o mama fa bala jelen ki bismillah fina damne lamba damne ni farajala ko ka kelen to mba min be wele ko oni olu nyama yara ko ni mena nyogonda la jaminu yara ko ba ke kalo saba ka ken ko be kuna fundi ke ka keni farajala ko ka kele ka chede mun ba onga fa ba ko na no minisme anyema nale de el gasim wani ale koni be New York ko ka jamana kani wakati na me yere na koni minata ale na ka chedun ka baraketa yira oni matandurula ya ida ka fatu ni ko nga ministry misiklo na ko fe ko nyono moli manale yere de koni Abdoulaye Jopi kale fene be ken ko en keneka amba la doniya ka fo ko ministre mo ko polono blasme mi kumbe anolu ni nyogonche ko bolono blasme yere koni kanga banjuen kalo kle bisaba mi ni kuma koni minata fen ka kren ala ka kedo na so ni ministre ma chedu no lu be segin hana on nga fa ba yali manini bolono blasme mimba on ni ministre ma chedo ni ngonche no be banjuen kalo kle bisaba no be ke akoyin bane popo mi na on ajamana kuma dabna ke Abdoulaye Jopi ni ko keneka fintigila ko ka jakulu mimbe wele ko CDM nulu yara ko ni sigilo no fintigila ko ka hakela tangalema olu fene bolono blasme minu ko be ka ira ka fasa ko faransi ka jamana olu ko be ka sugulu de ke farajela kele to bayna no oni wala saw ko ka so ministre ma ko ka se hana on ka jamana ko o mi yara to olu ka la yine ba olu ka kele fando de ko ministre ma ko ka tapepe ka bo on ga jamana ko ministre ma ko yara ko te baran mana on ga jamana ko kanga jamana ko nyamo ka fembela jelenke bolono blasme mani ministre ma chedo ni nyokonche ko ka wuli ka boy pe ko ni CDM ko ka la yine hanga jamana ko do fe ka keni ni nyogonda la je bam yara ko ni mena ke ministre ma ko ka kunkan ko ka hanga jamana ko ministre misiglem no be hani faranonka kunkan ko kanu era de koni Ismail Wage ale koni wuka ngonda la jeba duruna kurumo karina yo keni jakulu mi era koni siglem no be kiri hani faranonka ka onka jamana kono ngena ta era koni meka ke kren ni ala binkera musumunuka ani demsen munu era koni no lu koni jahadi soro keleta kunkan ko ka na ma fo mo ko victime du conflit ngena ta koni sigra kren ni ala ulukama ba ministre koni ya ira ka fo ko ka kuma tadi musumuni nyangina ani ka kuma dadi demseni munu yera kon ye kololo soro kele kono nana ko ode kon bato ube lafia min bu duskuna ubabo ube yafa jamana kono do ma wa jamana kono do yere fene be yafa uma ba ko ni muso ni demsenu yera koni lafia ra jamana kono bitaganye o kumni semfesa Ismail Wage hale kon fene yala tege ka kuma dadi muso to no ma hani demsenu munu yera koni ye to soro kele kono nana o mi yera ni awanga ministre ni ma shogel ko gala mega alekum be kene ka hani gouvernement chede bela jelen meni ko keneka wala sa kan ko kene nyana mayami ni Ismail Mage yara ko ni ayira kaso ale jenyo on tara de mehni bara mena hakera tari wa kera wasa ko ale bulu natara fintigila mo ka kuna funina amala dona ka foko fintigila kado ale yere koni ye kiseke taji firila dola o mi no kera kati farada posila mi ni agira la ka foko ni chen yere kon huntara taji litrita ka se fo litri mugama mi na koni banga wal sarani sama samali oduna ale ni taji firila ni nyonche o kum se fa koni ye kiseke taji firila nga kuna fune mi be di jamana kono do ma ori ka do nga foko ni fintigila mo yere koni na hakilite nyon fe ka be wakati jambo sa koni fintigila mo yere koni be kena tigila mo bulu wala sa hakili washi mi bala ulu konu ku fura soro ula o ko en kon kale fintigla mo yera kon ya ndom ne kata soro kati bazi konana menu kon ya di fintigla mo ko ka nyamama ani nyangile mi ka kan ko nyangile kala nga ube jamana kono don la dunia ka foka kon ye kiseke ta jifere la mina ko kisa ya sene soro wa ko o ta jifere la ku ya bla kata kati l'hôpital sola mi nu ba yira mo la ka fo bi ko fo yera kon te chena ko ani fura mun kan ka ko o fura kon be ka ala mi nambe do be ko ala ka kene adi am
Nan donna jamana kono na kuna fununa ambola doni ka foko mina ka kofe on a fintigla mogoni keleke mina bari kontara mina ka ko ka dugula mi na ambola doni ka foka kon be wakati jambo ko ba machi wale mogo olu kon be ka bi mina ka kauka ba logo kun kon nana sa mina ka ko yere olu kon karsiga yere kon kera ba machi wale mogo kon ka kise chika fokata se karinyo na ma uni fintigla mogo mi yere kon dugula don chama yere kon tu jolo o kum kon na nga jamana nyama olu kon fena ala tigesa ka do fara mina ka lakanaka ukoni anga fintigla mogoni keleke mina chama blaka do mina ka dugu kon mimbe ta fara gachani emesa ka wala saka lakana sabati mina ka dugu kon ukoni ayira ka fako ko imano ya ba kololo chama ere do kon musoro sala nga alo na ta be fintigla mogoni ka keleke mina be kon sira ka do mina ka dugu kon mi yere kon kara tari mina ka dugula do ba uni ko yere kon kala ni sonja ko ba ye mina ka dugula do mbolo Alisa na to jamana kono na kuna funun hameta kuchala omi namba ola donia ka fuko ba machi wale mogo yere kontarabi on nga fintigila mogo ka kutu ka chake yoro la nobe wulu ko posi krenkla na la ka posi mimbe nguncha na aleni kuchala cha ye kilometre ta ani kele mi nu koni kani bingali se fe nu yere koni sira ka mogo kono to ni bone anina ni anwa douane kele yere koni tumala fokata se fintigila mogo flama fokata se benovol fla ko ani chake yoro mbe wulu ko CNTR o mogonani ku koni saraka bini bekan kulu bela jelin bone anina wiya ira ka fasa ko mo do yere kon fene banana me na be do buke ko ala kan famani mogona ma mo munu ni tana ni kelen ko ina ko ala ka bada dali no yo yan ko mina ala ko no una mina ta jamina ala ko no kala ka on wa jamana famani nyo wore jadi kala mimbe awni bamachi wale mogoni nyonche kala ka sedi an ga fintigla mogoma munu yare dalembe l'hôpital sola kene ata kun koro kala ka kene ya dan no ya makala ku fama no nyongorema Alisa kuna foni kenana ukoni ya nyini sa ko abenyini anwa jamana kono nyamo fe ku ka fembela jelenske kalisa kula kana kono ko fanga buya anka posula wala sani bamachi wale mogo yara kono ukani binkani nunu wili ukoni kana seka mogo bono uninati Alisa na tora jamana kono na kuna fununa ambola doni aka foko nga fintigla mogo yere koni siraka saka bisabani flamine ba machi wale mogo la masina dugu kono mi yere nu koni yo osaka sigi otigo maminu yere nu okera tari o dugula dugumbulu Alisa fintigla mogo ka kuna fununa ambola doni aka foko nga fintigla mogo ni ba machi mogo ka karinyo la bajangara na dafa dugula ku yere kon siraka ba machi wale ma tan shigine bone anila me nu ya ida ka fasa ku yere ka nyama saba kumbala no yere de koni musa sangari yanu sa sangari fokata se bukari sangari ma no yere de koni kunyi jekuni nunu nyama bado ku ulu bala jeren siraka bone unina ni kelen sinfe Nantara siraba kan kasarala ambola donia ka foko segu ko kasraka on a mobile mimbe wele ko kari ho saba karla nyona fokata se uni mototigi kele karla nyona ni kari nyona sin fe ko ne ayira ka foko mo wolonvla ore ko ni banana mo kele hale yere ko ni bone na nina me na nga tasuma fagalo yere ko ni sira ni ko enkene ka ku che jona katanu yesugu l'hôpital sola na me do ke ko mi yere ko ni bone na nina kala ka bada dali no yaye munu dalembe kene ya sola kene ya kunkor hambe do ke kala ko son kene ya sabati Alisa nantura jamana kuna funula ambola donia ka keni gele ya komi yara koni beji an kono no madugo mo shila no yara de bli ko ta kunka wokum kono na hanga jamana dun ubora ka buluno bla 7 do kenu be ka jamana kono dun kuna funia ka foko ka keni jonyo ga mimbe anwa jamana hani urisila kono nyonche ko nga jamana kono mena bli toni bata hani kelen soro o mi yara kono mena do gine ka porfe kana nga jamana kono wala saka sika anwa jamana kono dun de meka gele kumbe ka keni bli ko gele mi yara kono beji an kono Anwa jamana kuna funi disoba no yere de kono ortemi ulu fene bolani kuna funi kerenkerene umi nu koni ya ira ka fosa ko anwa dugu jukoro fe mimbe wulu ko jama ko yira anwa faba kono ko kerenkere la chake yoro mimbe wulu ko samadu ko ulu yere de koni yeni jama ni bugun ka ka marala wa ko imbara bebna to ulu de bulu
alisa nantura jamana kɔnɔna kunnafoni la bankan si mara la kɛnɛkɛnɛ la olu ka dugu min bɛ wele ko ɲɔdo n'ale ni sege marada ye kilomɛtiri 10 o duguladenw yɛrɛ bɛɛ kɔni bolila ka b'u ka dugu la kunnafoni kɔni na o kɔni y'a yira k'a fɔ ko bamaciwale mɔgɔw yɛrɛ de kɔni cikan bila olu ma k'olu ka wuli ka bɔ u dagayɔrɔ la min n'u kɔni y'a yira k'a fɔ ko ɲɔdo dugu ale kɔni sɛgɛnna kosɛbɛ kɛlɛ in daminɛ na ko kabini janvier kalo tile 19 san 2019 ko bin kɔni bɛ ka kɛ ɲɔdo kaw kan min yɛrɛ ni maa caman kɔni bɛ ka bɔnɛ a nina so bɛ ka jeni fo ka taa se u ka gundo ma ko bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ ka jeni o kum senfɛ u kɔni kɛlen ka cikan bila ka taa duguladen bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni bolila ka bɔ dugu kɔnɔ min n'an bɛ se k'a fɔ bi ko ɲɔdo dugu ale kɔni tanyani n'u ka kɛ ni basigibaliya sababu ye alisa an bɛ to ka kunnafoniya kɔnɔ homi an bɛ taa kɔkan kibaru la an bɛ taa burkina faso kaw fɛ min n'an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko bamaciwale mɔgɔ olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ kɛlen n'u ka suru burkina n'a dugu kɔnɔ bi kɛrɛnkɛrɛn la burkinakaw ka dugumisɛnnin min yɛrɛ bɛ wele ko yakuta u taara bi olu fɛnɛ kan min n'u yɛrɛ burkinakaw ka finitigilamɔgɔ maa 4 bɔnɛ a nina n'olu yɛrɛ kɔni kɛrɛnkɛrɛnnenya la polisiw ye min n'an bɛ dugawu kɛ k'a la ka badabada dali nɔgɔyaw ye alisa n'an tora burkinakaw ka kunnafoni la bamaciwale mɔgɔw taara bi burkinakaw ka dugumisɛnnin wɛrɛ kan n'o yɛrɛ de kɔni bɛ wele ko sege tanga min n'u yɛrɛ kɔni sera ka duguladen ma 176 o y'o de kɔni bɔnɛ a ni la ni kɛlɛ senfɛ min n'an bɛ dugawu kɛ k'ala ka badabada dali nɔgɔya ni kɛlɛ min bɛ farafina kelenya bolo ani bamaciwale mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ k'ala ka sebaya di bɛɛ lajɛlen ma alisa n'an tora kɔfɛ kunnafoni la an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko Corée du Nord kaw ka jamana ɲɛma n'ale yɛrɛ de ye kɔni Kim Jong ale fɛnɛ bɔra k'a bolo ale fɛnɛ bɔra ka kunnafoniya di min na kɔni y'a yira k'a fɔ k'ale kɔni k'a dɛmɛ bɛ Rusilakaw ka jamana ɲɛma ye n'o yɛrɛ de kɔni ye Vladimir Poutine ale ka kɛɲɛ ni u diɲɛmɔgɔ olu kɔni y'a ale lasɔmisa k'a kɔni kana sen don ni kɛlɛ na nka ale kɔni y'a yira k'a fɔ sa k'ale ka dɛmɛ kɔni bɛ Vladimir Poutine ye kuma bɛɛ ani wagati bɛɛ n'a mago jɔra ale la wagati o wagati ni kɛlɛ in kun kan ko ka ale ka dɛmɛ bɛ s'a ma mali kunnafoni show jabarani layɛbagaw ni kunnafoni damadamani kuma an bolo ka d'aw bɛɛ lajɛlen kulo kan k'aw tɔ sigiyɔrɔ la n'an ma basi kan na an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ sini kunnafoni wɛrɛw kɛnɛ kan ɲɔn'o cɛ an b'a fɔ ko biɲɛ lɔgɔkun daminɛ k'ala ka bɛɛ lajɛlen sago di ma ala ka hɛrɛ k'an bɛɛ lajɛlen ala k'an bɛɛ lajɛlen hamina ko wuli ka bɔ a kan a k'an bɛn